Niger jamana ye pankuru fiɲɛbɔrɔ datugu fo ka se waati wɛrɛ ma ka sababu kɛ sɔrasiw ka donko bagabagali ye ka bɔ farafina tilebiya marabolo jɛkulu CEDEAO fɛ. Niger jamana ka fanga tiɲɛni ɲɛmɔgɔ dɛmɛbaga ba caman ye ɲɔgɔn dalajɛ Niger faba Ɲamɛn karidon k'a jira ko u ma siran sɔrasiw ka don CEDEAO ka bagabagali nin fɛ. Sudan laseliw y'a jira ko jamana nin bɛ'a jira ko bana farati bɛ yen ka sababu kɛ a ka kɛnɛyako siratigɛ la min bɛ ka bin ka sababu kɛ marifatigiw ka kɛlɛ ye. Libi jamana ka fangajɛkuluba dɔ ye kuntigi kura sugandi karidon na o kɛra yiriwali ye. Uganda jamanadenw ka dɛsɛ bɛ ka kɛnɛya baarakɛlaw dɛsɛ ani dɔgɔtɔrɔso caman baarakɛlaw man ca. Kɛnɛya minisiri y'a fɔ Associated Press ye ko dɔgɔtɔrɔ 2 dɔrɔn de bɛ mɔgɔ 10,000 kan.